Nyeta jakanso filɛbaga bɛɛ lajɛlen jamana kɔnɔ ani Mali kɔkan hakaja bɔlɔlɔ siraw fɛ an b'aw fo ka da aw ka wagati ani aw sigiyɔrɔ cogoyaw kan ka ladɔnniya k'a fɔ aw tun sigilen don ka kunnafoni min kɔnɔ Nyeta jakanso sanfɛla la bamanankan na ni o wagati seli ka bɛn bi tɛnɛndon ma Seriba kalo tile 16 hijira 1442 don na aw ka bi kunnafoni dagun filɛ nin maa min ye ŋaniya juguya ta ka an ka jamanakuntigi Asimi Goyita sɛgɛrɛ misiriba kɔnɔna na ko ale yɛrɛ ntanyana nka u ye sɛgɛsɛgɛliw bila a sen kan walasa ka a ka saya yɛrɛ kun dɔn. An ka jamana minisiriso min bɛ yen nɔ n'o yɛrɛ ka baara bɛnnen don walasa ka kɛnɛyako sabati jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu ye kunnafoni dilaw wele bi walasa ka baro sigi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o bɛ biyɛn dimi kɛlɛli kofɔ u ɲɛbila baaraw kɔnɔna na. An man to yen ka taa Burkina Faso a yirala k'a fɔ ko Burkina finitigiilakaw kɔni ye bamaciwale kɛba maa caman minɛ manjwari ani pama. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogo min na maa min tun ye ŋaniya juguya ta ka an ka jamanakuntigi kolonɛli Asimi Goyita sɛgɛrɛ selidon misiriba yɛrɛ kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ nin maa kofɔlen kɔni tanyana a kɔni yirala k'a fɔ min ye nin maa kofɔlen ye ale tun bɛ bolola walasa ka sɛgɛsɛgɛliw tɔ dafaw jaabiw sɔrɔ nka a kɔni tora an ka finitigilakaw bolo ko a giringarana o y'a cɛ kana n'a ye Gabriel Ture la o kɔfɛ u yirana a ye Ponge nka nin maa kofɔlen kɔni tanyana o kɔni kɛlen an ka marabaaw kɔni ye ɲininiw bila sen kan walasa min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ye u bɛ se ka kɛ cogo min na min kɛra nin maa kofɔlen yɛrɛ sababu ye. Amadu Ɲanbele ale ye ɲinini minnu k'a ko la an ka jɛ k'a ɲɛmada olu fɛ. Tarata tɛmɛnen min bɛnna seliba yɛrɛ don ma anw ka jamana kɔnɔna na maa min kɔni tun ye a ɲini k'a fɔ a na dankari kɛ kolonɛli Asimi Goyita yɛrɛ la ni ale yɛrɛ cɛmancɛla fanga maa ɲɛmaa ye anw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako yɛrɛ misiriba la nin maa kofɔlen kɔni tɛgɛ kɔni dara a kan nka kibaruyaw kɔni nana bɔ ka bi kununko yɛrɛ kari n'o bɛnna juillet kalo tile 25 ma ka fɔ nin maa kofɔlen min filɛ nin n'a ni muru yɛrɛ yera Bamako yɛrɛ misiriba kɔnɔna na ka fɔ a tun bɛna waleya cɛjugu ta ka Asimi Goyita yɛrɛ sɛgɛrɛ maa kofɔlen kɔni a nana bɔnɛ a nin na bara in kɔni nana bɔ ka bi kunungo yɛrɛ an ka jamana yɛrɛ jabaraniso la olu ka dantigɛli dɔ senfɛ dantigɛli min yɛrɛ bɔra jamana yɛrɛ faamaw yɔrɔ ni kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna kunungo yɛrɛ kari sɔgɔmada fɛ min bɛnna juillet kalo yɛrɛ tile 25 ma kibaruya dɔ kɔni bɔra lakana tigilamaw yɔrɔ ka di kunnafonidilaw ma ka jira k'a fɔ maa min kɔni tun ye gɛlɛya ta ka Asimi Goyita yɛrɛ sɛgɛrɛ Bamako yɛrɛ misiriba kɔnɔna na walima min tun bɛ fɛ ka Asimi Goyita yɛrɛ bɔnɛ a nin na ni tɛgɛ kɔni sera ka da a kan ka fɔ nin maa kofɔlen farigan kɔni kɛn bɛ ka degun an bɛ don min na ko bi waati kelen u sɔrɔla ka a ta ka taa n'a a ye dɔgɔtɔrɔso la wa ɲɛfɔliw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso 2 bɛ a y'olu kɔni kɛ an fɛ Bamako yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yɛrɛ dugu camancɛ dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma hôpital Gabriel Ture o kɔfɛ u sɔrɔla ka yɛlɛn ka taa n'a ye Ponge yɛrɛ dɔgɔtɔrɔsoba la nka o waati kelen Dr Choguel Kokala Mayiga ni ale yɛrɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye ni an ko ma premier ministre ale kɔni tagamana ka taa kolonɛli Asimi yɛrɛ Goyita fɛ yen n'ale yɛrɛ camancɛla fanga maa ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye kɔni nana tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ hali ni y'a sɔrɔ ɲɔgɔn ye kɔni a kun kɔni ma fɔ maa bɛ se k'a fɔ ɲɔgɔn ye kɔni bolila fɛn min kan o ye nin kamalen kofɔlen yɛrɛ min fatulen filɛ kunungo ale ka kisaw ye olu bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ kibaruyaw kɔni nana bɔ ka bin ka jira k'a fɔ maa min kɔni tun bɛ fɛ ka Asimi Goyita yɛrɛ bɔnɛ a nin na Bamako yɛrɛ misiriba la selidon n'o bɛnna tarata yɛrɛ tɛmɛnen ma maa kofɔlen kɔni fatura ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ ka dantigɛli an b'a fɔ min yɛrɛ ma communiqué officiel hali ni y'a sɔrɔ a fa togoya walima a ka saya togoya ɲɛfɔli kɔni ma kɛ o la an bɛ don min na ko bi nka jamana faamaw kɔni y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bɛna bila sen kan ka se ka larawulili ta ka a furu yɛrɛ sɛgɛrɛ a bɛ fɔ min yɛrɛ ma nanzarakan na autopsie a ka saya yɛrɛ sababu bɔra fɛn min na walasa o kun jɔnjɔ o na se ka da jamana kɔnɔdenw yɛrɛ tulo kan o cogo kelen na an ka jamana faamaw y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ to sen na bari waleya min kelen filɛ nin ye Bamako yɛrɛ misiriba la selidon n'u bɛnna tarata tɛmɛnen yɛrɛ ma nin waleya cɛjugu min taara ka ɲɛsin an ka camancɛla fanga yɛrɛ ɲɛmaa ma ni o ye kolonɛli Asimi Goyita ye
a jirala k'a fɔ maa kelen ka waliya tɛ nin waliya cɛjugu in ye ka ɲɛsin Asimi Goyita yɛrɛ ma nanzaraw b'a fɔ min ma ko acte isolé o kama sɛgɛsɛgɛliw ni larawuliw kɔni bɛ sen na an bɛ don min na ko bi maa min ye nin maa kofɔlen bila ka nin waliya cɛjugu in kɛ walima ni maa wɛrɛ tun bɛ a kokɔrɔ min ni a n'u bɛɛ lajɛlen tun bɛ bɛn maa kan kelen na sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bɛ ka boli o kan an bɛ don min na ko bi yanni o sɛgɛsɛgɛli jaabi kɔni ka bɔ ka bin sɛgɛsɛgɛ kɔni bɛ maaw dusukun na an bɛ don min na ko bi Mali kɔnɔ hakaja ka se Mali yɛrɛ kɔkanna ma nin kamalen kofɔlen in ka fatuli kan o b'a yira k'a fɔ jamana faamaw ka taa se kiiritigɛla ma olu kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min b'a to danaya yɛrɛ o bɛ se ka sabati jamana yɛrɛ ni a marabaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ka kɛ ni an ka jamana kalanko kunkanko kibaruyaw ye minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ min ka baara bɛnnen don walasa ka kalanko sabati Mali yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye madame Sidibe Dedewu Usumani ye ale yɛrɛ tun bɛ Kati bi walasa ka ekɔlidenw ka ɲɔgɔndan min bɛ yen nɔ ni o ye kapu ye ka se ka o baaraw kololakariliw bila sen kan lekɔliso la n'u yɛrɛ b'a wele ko collège Jango Makasi Tunkara de Kati a kɔni yirala k'a fɔ ni ekɔliden minnu kɔni bɛ nin ɲɔgɔndan kɛrɛnkɛrɛnnen na u bɛ taa se maa 10,900 ani 795 bɔɲɔngo ma n'olu yɛrɛ kɔni tilatilalen don yɔrɔ 76 bɔɲɔngo la a kɔni ye nin yɔrɔ kalanbaaw fo kosɛbɛ u bɛ cɛsiri min na kalanko la. Ni communiqué min bɔra an ka polisi ɲɛmɔgɔyaso yɔrɔ direction générale de la police nationale a ko ka da unité d'intervention chargée de la voie publique bɛɛ lajɛlen kilo kan ko k'a fɔ ko min kɔni ye waleya ye n'o yɛrɛ latigɛra arabadon juillet kalo tile 22 su n'o kɛra sababu ye ka funankɛni dɔ bɔnɛ a nin na polisi ma ɲɛma n'o ye directeur général de la police ye a ko ka da polisi bɛɛ lajɛlen kilo kan ko min kɔni ye magɛn ye ko o kow jɔ ko bawo ni mobili kɔni gɛn na a taara kɛ kasara ye a kɔni bɛ se ka taa ka bɛɛ bolo dan ko o hukumu kɔnɔna na ni mobili min kɔni ye waleya kɛ min ma bɛn ko plaki bɛ bolimafɛn bɛɛ lajɛlen na ko o plakiw nimorow ta k'u ka ɲangili da a tigi kun ko nka polisi min ma nin waleya kɔni bato a kɔni yirala k'a fɔ ko ɲangili gɛlɛn u bɛ taa ka o polisi la ka sɛgɛrɛ faamuyaliko ɲuman k'o da nin communiqué in kan min bɔra contrôleur général de la police Soumaïla Traoré yɔrɔ. Kulu min bɛ yen nɔ ni olu ka baara bɛnnen don walasa min kɔni ye sida sɔgɔsɔgɔnijɛ ani biyɛndimi bana kɛlɛli ma ni o kulu yɛrɛ bolofara bɛ an ka kɛnɛya minisiriso kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na olu n'u dɛmɛbagaw u ye kunnafonidilaw wele walasa ka baro sigi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ diɲɛ kɔnɔ biyɛn bana kɛlɛli kama walasa ka o kow yɛrɛ ɲɛbila baaraw sigi sen kan o kɛra bi sɔgɔmada in na an ka kɛnɛya minisiriso kɔnɔna na ani a dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ teliɲɛta tɔgɔ la Maimuna Kulibali ani Salifu Ɲare u seginna ni min ye a bɛ somɔgɔ samabɔ. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o bɛ sigi biyɛndimi banaw tɔgɔ la san o san juillet kalo tile 28 ni nin don in bɛ laɲɛnɛmaya diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ jɛkulu min ni o sigilen don biyɛndimi banaw tɔgɔ la ministère de la santé bolofara an ka jamana kɛnɛya minisiriso bolofara min ni olu ka baara bɛ ɲɛsin nin bana kofɔlen kɛlɛli ma sidabana sɔgɔsɔgɔnijɛ olu ye kunnafonidi kɛnɛ sigi ni kunnafonidilaw ye yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ ni bana kofɔlen kan. Bana damadɔ bɛ yen a kelen bɛ ka diɲɛ kɔnɔ fili hépatite b'o la bana b'o la OMS a décidé mɔgɔw ka jate la tuma dɔ la u b'a fɔ ko den 10 don réunion ba journée mondiale 10 ou bien 12 u ka gafew la i bɛ dɔw ye a la donc hépatite biyɛndimi b'o o kɔnɔna na donc bi san'an ka se le 28 juillet ma parce que le 28 juillet hakilijigin bɛ kɛ diɲɛ fantan 4 bɛɛ la k'a fɔ bana in bɛ yen a bɛ ka tiɲɛni mun kɛ k'o jira mɔgɔw la an bɛ se ka wulikajɔ min kɛ k'a bali ka tiɲɛni kɛ mɔgɔw k'a dɔn a bɛ se ka kɛ cogo min na donc an bɛ nin conférence de presse kɛ pour que aw ka se k'an dɛmɛ ka kunnafoniw cari Mali kɔnɔna na ka jira malidenw na k'a fɔ bi bana in bɛ yan a bɛ k'an degun a bɛ ka tiɲɛniba kɛ jamana kɔnɔ. Nin don ye ɲɛnɛmayali okumu kɔnɔna la u ye kumasi min ta ni o ye thème ye o de ye ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka d'a kan ko biyɛndimi bana tɛ se ka makɔnɔli kɛ. Hépatite ka an tɛ se ka makɔnɔli kɛ hépatite kɛlɛli la an ka wulikajɔ kɛ mun na parce que an tɛ se ka makɔnɔli kɛ Covid kɔnɔna na SARS-CoV bana dɔ bɔra bɛɛ b'o dɔn a b'a fɔ ma ko Covid donc o ye tiɲɛniba kɛ diɲɛ fantan 4 bɛɛ la wulikajɔ kɛra a la a ye mɔgɔ caman tanga Ala ka hinɛ u la
mais o kɔrɔ ta ye ko bana wɛrɛ tɛ yen hépatite fana bɛ tiɲɛni ba kɛ mais ale ka tiɲɛni comme mɔgɔ b'a fɔ cogo min c'est un tueur silencieux mɔgɔ ta ye fo n'i taara dɔgɔtɔrɔso la mɔgɔ bɛɛ tɛ jɛ ka bana ɲɔgɔn fɛ ka kɛ épidémie sifa dɔ ye mais ala don o don mɔgɔ dɔw bɛ tanya la diɲɛ fantan à peu près 30 décès par jour donc c'est énorme donc a ka ca dɔɔni a bɛ tiɲɛni kɛ o de kama an ko an b'a lajɛ k'a fɔ jamana in kɔnɔ bi diɲɛ fantan naani ma k'an tɛ se ka makɔnɔni kɛ mali fana an tɛ se ka makɔnɔni kɛ an tɛ se ka makɔnɔni kɛ mun na parce que a bɛ ka maaw fa Dr Yusuf Diallo ni ale ye ni jɛkulu kofɔlen in coordinateur ye a n'a jɛɲɔgɔnw ye walawalani caman kɛ ni bana kofɔlen in kan ni dɔgɔtɔrɔ kofɔlen in ka ɲɛfɔcogo la a ko an bɛ wagati min n'a fɔ bi ni bana in ka ca kosɛbɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la olu ka jate la an ka baaraw la an ye jateminɛ kɛ sigiyɔrɔma mɔgɔ sigiyɔrɔma kɛmɛ o kɛmɛ a bɛ 8 ɲɔgɔn na an ka jatew la o ka ca kojugu mais professeur Anselme ko an ma ko Anselme Konate gastroentérologue et pathologue don ko ka dɔgɔn kojugu on peut aller au moins jusqu'à 10% mais an ye mun kɛ a mun b'an ka rapport kɔnɔ salon an ye baara minnu kɛ an bɛ dan ye mais an ma se ka enquête nationale kɛ ka jeli sɛgɛsɛgɛ kɛ komi mun bɛ kɛ ka données épidémiologiques ninnu kɛ n'an bɛ EDS enquête démographique de santé kɛ mais an ma se k'a don o la fɔlɔ an ka laɲini an ka se k'a don a la an ka moyen sɔrɔ an ka se k'a don a la o la an b'a dɔn tigitigiya la a bɛ cogodaw de la a bɛ dugubaw de kɔnɔ ka tɛmɛ yɔrɔ tɔw kan comme an ye baara min kɛ sira kɔnɔna na ou bien a bɛ cɛw de la ka tɛmɛ musow kan ou bien a bɛ denmisɛnnin an ka se k'o dɔn fana an ye enquête nationale kɛ. Nin donba in ɲɛnɛmayali hukumu kɔnɔna la diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ma ni o bɛna bɛn juillet kalo tile 28 ma an ka jamana fɛnɛ kelen don ka baara caman bila sen kan. An bɛ lajɛ kɛ maison des aînés la ka jamana an bɛ cogo min na bi a bana in degun b'an kan cogo min na an b'o réunion kɛ an bɛ acteur baw wele ka na ani association minnu bɛ ka baara kɛ a kɔnɔna na ministre bɛ kuma a la ou bien a ka lasigiden bɛ kuma a la an y'a ɲini mali mɔgɔba dɔw minnu bɛ diinɛ sira la dɔ ka se ka kuma maliyɛnw fɛ a ko la ka se ka jira k'a fɔ voilà nin de b'an kan bi an ka donni ye nin ye association minnu bɛ kɛlɛ la don o don minnu bana kɛra minnu garisɛgɛ u bɛ degun min sɔrɔ a la u tɔɲɔgɔn ye degun min sɔrɔ a la an ka se k'o da kɛnɛ fana kan o don na concrètement professeur Anselme bɛ kuma parce que tiɲɛ na u ye caman kɛ degun dɔw b'u kan furakɛli kɔnɔna na u hakilina ye mun ye an bɛ se ka sira mun tagama pour que an ka lafiya sɔrɔ a la ale bɛ kuma a la a don an kɛlen bɛ ka sketch dɔ kɛ pour que ka jira mɔgɔ la bana in bɛ mɔgɔw degun cogo min na olu ka se fana an ka se kɛ ni dɔn ko mɔgɔ dɔw ka se ka pièce dɔ jouer na minnu bɛ se k'an kunnafoni. An ka bila hakili la k'a fɔ ni bana kofɔlen ni o ye biyɛndimi bana ye bana makunnen don ni bɔ tɛ kɛ a kalama joona o de hukumu kɔnɔna la ni jɛkulu kofɔlen ko ale ka laɲini ye juillet kalo tile 28 ka baarabaw bila sen kan baara minnu ni olu bɛna tali kɛ kunnafonidiw la Bamako ani marabolo bɛɛ lajɛlen na. Kuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni olu yɛrɛ bɛ maaw dege silamɛya diinɛ koɲɛw la fo ka taa se kuranɛ yɛrɛ durusili ma n'o ye afi maaw ye karidon juillet kalo tile 25 olu kɔni ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi walasa u ka maa minnu kɔni tilanna kalan na ni u ka kulu 23 ye 23e promotion maaw ka se ka olu ka jɔnjɔn ta ka d'u ma cogo min na ni yɛrɛ kɛnɛ in waliyala ekɔliso la min ye 500 ye logement ye yirimajɔ kɛnɛ in kɔni bonya hukumu kɔnɔna na o kɔni ni ekɔliden ninnu ka promotion tɔgɔ da Abdulayi Keyita la telen ta tɔgɔ la Ali Kulubali ani Munira Jire an k'u ka bolonɔ bila lajɛ. Jɛkuluba min bɛ Mali kɔnɔ ni olu ka baara ɲɛsin bɛ ka se ka maaw kunfinw minnu bɛ n'u ti ɲɛ dɔn alikuranɛ ko la ka se ka u kɔni sama ka na maakɔrɔbaw denmisɛnninw ka se ka u kala alikuranɛ na cogoya min na ni u b'a wele ko association pour la formation islamique ni dɔw ko AFI a jirala k'a fɔ olu ka fɛn ye kulu 23 maaw olu kɔni ye bɔli kɔni kɛ kununko kari ni u kɔni bɛnna fɛn ye juillet kalo tile 25 fɛn ye yirimajɔ 500 logement kɔni kɔnɔ ka kibaruya di maaw kɔni ma ni maa kofɔlɔ ninnu kɔni na u ka maa ɲɛmaa dɔ o ye ɲɛfɔli kɛ o la. Niveau n'u ka ca a bɛ taa niveau 10 ani kɔ la minnu y'a daminɛ o ye kalo 3 kalan kɛ alhamdulillah aw yɛrɛ kɛra seerew ye aw ye mɔgɔ dɔw ka kalankan ye minnu ye kalo 3 kɛ kalan na o sera k'o débrouiller a to i n'a fɔ n'i ye kalo 3 in kɛ i bɛ kuranɛ kalan i b'a bɛɛ kalan normal ka tajwidiw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ayi i kɔni fɛn o fɛn sɛbɛnnen don i bɛna se k'i débrouiller ka fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni ni niveau 2nan fɛnɛ kɛ niveau 3nan a bɛ ten ka taa dɔ fana bɛ fara i ka niveau kan ka taa alhamdulillah minnu ye niveau fɔlɔ kɛ ka niveau 2nan kɛ ka 3nan kɛ fo ka taa se niveau 10nan ma n'o ye niveau Muhammed sallallahu alaihi wasallam olu bɛna mɔgɔ 15 ɲɔgɔnna ma donc attestation kan ka di olu maaw le ma bi
an bɛ o kɛnɛ de kan n'Alahu taala ka jɛn ye. O kɔfɛ ni jɛkuluba in n'u ye association pour la formation islamique laɲini jumɛn de b'u la Mali kɔnɔ u ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye o fana kɔnɔna. AFI ka laɲini ye ka silamaden ninnu min Ala m'o garijɛgɛ don kuranɛ kalan la u ka denmisɛnya la kɛla tubabu kalan na ye an b'a fɛ k'u dɛmɛ pour que se ka kuranɛ kalan u ka se k'u ka diinɛ fana dɔn olu ye an ka laɲiniba de ye. Ni ye fɛn min ye ni jɛkulu in jateminɛ n'u ye association pour la formation islamique ni dɔw ko AFI y'a ye k'a fɔ a bɛ Mali fan caman nka ni ma ko fɔlɔ in a ɲɛmaaba kɔni y'a jira k'a fɔ ko don nataw la u bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka sigi Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ nka u y'a jira fana k'a fɔ hali n'a sɔrɔ AFI a kungilenna ye fɛn min ye ka se ka maakɔrɔbaw kɔni kala nka fɛn min ye u ye waati kɛrɛnkɛrɛn fɛn min ye denmisɛnnin masinaw fana kɔni bolo yaasa olu fana na se ka alikuranɛ kɔni kala cogoya min na. AFI an y'a daminɛ waati min na an y'a daminɛ maakɔrɔbaw ma mais an nana waati dɔ la vacances la an bɛ centre de ciblé an bɛ denmisɛnw kalan 1 mois pour que u ka vacances kana perturber donc an b'a kɛ mardi mercredi jeudi de 10h à midi pour que u ka vacances kana être mais pour que fana ka fɛn sɔrɔ u bɛ sɔrɔ ni min ye AFI bɛ Bamako a bɛ Segu a bɛ Sikaso a bɛ Gao a bɛ Mopti a bɛ Buguni a bɛ Dioula a bɛ Dire n'Ala sɔnna ma fana an b'a fɛ ka se Mali yɔrɔ bɛɛ la. Maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɔla ni u ye jɔnjɔ sɔrɔ gafe dila u kɔni ma olu maa dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ u n'a maliden bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ lajɛlen ka taa AFI la yaasa i na se ka kuranɛ kalan cogoya min na wa u fana ye ɲɛfɔli kɛ maaw fana ye min y'a to tigitigi u kɔni ye u sen fa ka se AFI kɔnɔna yaasa u na se ka alikuranɛ ka kalan ka dɔ cogoya min na. N taara kuranɛ kalanyɔrɔ dɔ la Laylatul Qadr don su fɛ n y'a mɛn yen nɔ ko ni bangebaga banna k'a sɔrɔ a denw na mɔgɔ kelen si tɛ yen nɔ min bɛ se ka kuranɛ kalan ko o bɛ kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ lase a ma. N bɛ na AFI la association pour la formation islamique ka na kuranɛ kalan dege ka ŋaniya ka ɲɛsin fa ma juma su o juma su ne b'a kalan ka ɲini Ala fɛ a ka kɛ hinɛ ye k'a lase ani alisilamɛsiw bɛɛ lajɛlen ma. Min ye nin baara in diya n ye ni n ye ɲɔgɔnnaw ye u bɛ ka kuranɛ kalan ne tɛ se vraiment a bɛ n fari faga an kan o y'a to n ye nin kalanyɔrɔ in kibaruya mɛn AFI kibaruya mɛn k'a fɔ 3 mois mɔgɔ bɛ se ka kuranɛ kalan o y'a to n ye wulikajɔ kɛ ka se u ma. Ni jɛkuluba min filɛ nin ye n'u ye AFI ye ni dɔw yɛrɛ ko association pour la formation islamique olu ka maa ɲɛmaw bɛɛ y'a jira k'a fɔ olu kɔni kɛmɛ ka wulikajɔ de kɛ Mali kɔnɔ fɛn min ye san dama dama kɔnɔ fɛn min ye maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka alikuranɛ kala i yɛrɛ ye hali ka ja fɛn min ye don nataw la bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ AFIsu kurani ye cogoya min na. halisa ani association pour la formation islamique maaw bɛ to ɲɔgɔn bolo kunun kari kelen na min ye juillet kalo tile 20 ani 5 ye min kɔni école 12 ye minnu kɔni kuranɛ durusi u ka kulu 16 na n'o ye 16e promotion ye olu kɔni ka jɔnjɔndi kun bɛ yen bako jikɔrɔni minnu kɔni kuranɛ durusi o de kɛra médersa communautaire la bako jikɔrɔni ACI la ni kalanso kofɔlen kɔni degeli karamɔgɔw caman kun bɛ kɛnɛ kan ani silamɛ caman Aissata Touré ani Musa Jalo u seginna ni min ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ. Ni jɔnjɔndi kɛnɛ kan jɔnjɔn min ni o bɛna di promotion 16nan maaw ma minnu kɔni ye kuranɛ kalan n'olu bɛɛ lajɛlen bɔra association pour la formation islamique olu ka jɛkulu la a baaraw kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen daminɛna ni kuranɛ kalan ye. أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. O kɔfɛ AFI ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka kumaw tugura o la. Bi an bɛ bako jikɔrɔna ACI la an ye remise de station kɛ remise de station mɔgɔ 12 lo bɔla yan an y'o remise kɛ sinon an y'a kɛ centre bɛɛ la bana min bɛ kama sinon tun bɛ deli ka kɛ palais la mais bana min bɛ donc an y'a kɛ centre la différent sinon centre caman bɛ min sɔrɔ minnu mun bɔla ɲina c'est 260 personnes mais nin centre ni mɔgɔ min bɔla o ye mɔgɔ 12 de ye donc an y'o ka récitation di o ma. Ni jɛkulu kofɔlen sigi kunba tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ a ɲɛfɔli kan ɲɛna cogoya min na a kun ye ka se ka maaw kalan minnu ye lakɔli kalanw kɛ ani maa minnu ma se ka kuranɛ kalan u denmisɛnnin ma ka se ka olu ma kofɔlen ninnu dɛmɛ a tilala ka bɛɛ lajɛlen wele u kana u tɔgɔ sɛbɛn AFI la walima centre yɔrɔw la yaasa u bɛ se ka kuranɛ dɔnniya sɔrɔ. AFI association pour les formations islamiques pour que ka silamɛw den ninnu min ma se ka kuranɛ kalan à bas âge
minnu min ye école kɛ pour que se ka kuranɛ kalan donc o kama an y'a créé depuis 2012 mɔgɔ mɔgɔ min y'an ye fana an b'a fɛ a kana inscrit a fi la pour que a se ka kuranɛ kalan ala ka nɔgɔya an ye. maa minnu yɛrɛ ye nin jɔnjɔn ninnu sɔrɔ olu nisɔndiyalen u ye foli kɛ ka ɲɛsin afi maa bɛɛ lajɛlen ma u tilala ka maa wɛrɛ wele u kana u tɔgɔ sɛbɛn yaasa u bɛ se ka kuranɛ dɔnniya sɔrɔ. Donc alhamdulillah ala y'an ka diplôme nɔgɔya an ye bi donc an bɛ ala fo ka barika da alhamdulillah ale min ye nin donba in nɔgɔya an ye donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka t'i tɔgɔ sɛbɛn centre de formation na pour que bɛɛ ka se ka kuran kalan alhamdulillah donc hɛrɛba de don an contannen don vraiment alhamdulillah. Bon ne ka nisɔndiya kɛra ne ye kalan kɛ k'a daminɛ depuis a la ka na ba ta sa fɔ an y'a bɛɛ kɛ ka sɔrɔ k'u fara ɲɔgɔn kan niveau 1 niveau 2 fo sisan alhamdulillah ala y'a kɛ n tilala sera niveau 6 Mohamed la a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ wallahi n bɛ vraiment n bɛ foli ba de di a fɛ mɔgɔw ma et puis ani an ka karamɔgɔw vraiment c'est-à-dire ala da bɛ se k'u sara quoi o ye min kɛ foli kan ka d'u ma yɛrɛ de quoi voilà. waleya nɔgɔmanw fo ka taa se karamɔgɔw ma minnu kɔni ye faransɛ kalan ale ni arabu kalan kɛ ale ni dɔnniya bɛɛ lajɛlen bɛ minnu na association pour la formation islamique AFI olu bɛ maaw kalan kuranɛ la kalo 3 kɔnɔ. An man t'o de la k'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ kɛ an ye an balimakɛ Abdu Watara fɛ. Burkina jamana kan kabini juillet kalo tile 20 san 2021 min an b'a kɔnɔ u ka finitigilakaw kɔni bɛ wulikajɔ ni jijala u ka kɔrɔyanfan fɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye adamadenw n'u bolokɔnɔfɛnw ka se ka lakisi a yirala k'a fɔ Burkina marabolo caman bɛ min bɛ tali kɛ Kɔnbiyaka ale ni majoyani fo ka se Pama ma Mamurutulenw ka wulikajɔ kun kɛra sababu ye ni marabolo kɔfɛli ninnu na adamadenw yɛrɛ kun tɛ se ka bɔ maa tɛ se ka don dugu kɔnɔnaw la yɔrɔ kɔni tun minɛlen bɛ Mamurutulenw bolo ka sanga o ma kɛlɛkɛcɛw kɔni ye wulikajɔ bila sen kan min kɛra sababu ye Mamurutilen ni caman kɔni bɛ ka i yɛrɛ ɲini ni dugudenw kɔni tun ye welekan bila finitigilakaw ma u ka se ka olu yɛrɛ dɛmɛ a yirala k'a fɔ o dɛmɛ baaraw kɔni daminɛna min ye Burkina finitigilakaw ka pankuru ye olu kɔni bɛ yalayala la sanfɛ min ye kɛlɛkɛcɛw fana ye olu fana bɛ fɛsɛfɛsɛli la duguma mugu pɛrɛntaw kɔni bɛ ka taa kungo kɔnɔna la sanga ani waati Mamurutilenw tagayɔrɔ fɛn fɛn bɛ ni marabolo ninnu na a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra tɔnbɔ ye a yirala k'a fɔ jateminɛw la min ye maramafɛn caman ye ka se telefɔniw ale ni moto fo ka se minɛn caman ma min ye Mamurutilenw b'u ka waleyajugu kɛ ni minɛn minnu ye o caman kɔni sɔrɔla ka minɛ Burkina finitigilakaw fɛ o kɛra sababu ye u ka jija ni fɛsɛfɛsɛli tolen bɛ sen kan ni marabolo kɔfɛli ninnu na min kɛlen bɛ kamanaganko ye Burkina jamanadenw ma Burkina yɛrɛ kɔrɔyanfan fɛ. Mamurutilen minnu ka wulikajɔ kun kɛra sababu ye juillet kalo daminɛ la ka lakɔliden 121 yɛrɛ ta Nigeria yɛrɛ kɔrɔyanfan ni a tilebiyanfan cɛ a yirala k'a fɔ ko u ye 28 kɔni labila ni kunnafoniya kɔni dira lakɔliso yɛrɛ kalanko yɛrɛ ɲɛmaa fɛ juillet kalo tile 5 tɛmɛlen Mamurutilen ninnu ka wulikajɔ kɛra sababu ye lakɔliden denmisɛnnin dɔw kɔni tun bɛ u ka kalanso la min bɛ wele ko lycée Baptiste Betel minnu yɛrɛ si bɛ tali kɛ san 10 ka se san 19 na u nana u bɛɛ lajɛlen ta ka taa n'u ye o 28 kɔni labilala ni Mamurutilen ninnu fɛ ni lycée in yɛrɛ kalanko ɲɛmaa n'o ye Joseph Hayabe ale ka kɔrɔfɔ la ko olu kɔni ye wulikajɔ bila sen kan ka taa ni 28 yɛrɛ kunbɛn ka na n'u ye kalanso yɛrɛ la ka tila ka u masaw bɛɛ lajɛlen wele jatew bɛɛ lajɛlen na maa 34 de sera ka kisi maa 87 ɲɔnbɔɲɔnko bɛ u bolo ye hali bi juillet kalo tile 21 maa 5 ɲɔnbɔɲɔnko kɔni tilal'u la ka sabu kɔni kɛ u tun ye denmisɛnninaka dɔw kɔni ci u ka taa dɔgɔ yɛrɛ ɲini walasa u ka se ka na dumuni yɛrɛ labɛn n'a ye ka sanga o fana ma maa 1 fana bɛ u ye o labila ka sabu kɔni kɛ u ka kɛnɛya fana tun ma labasigi jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko jɛkuluba min bɛ n'a bɛ wele ko Boko Haram kabini san 2014 olu kɛlen bɛ ka wulikajɔ bila sen kan Nigeria yɛrɛ kɔrɔyanfan ni a tilebiyanfan cɛ sanga ani waati u bɛ maaw kɔni minɛ a kɛra sababu ye kuma dɔw yɛrɛ la min ye denmisɛnninaka maa 200 ɲɔnbɔɲɔnko ye n'o bɛ tali kɛ bogotigininw na olu kɔni tun minɛna u fɛ fana u siyɔrɔ la nka o bɛɛ n'a ta wulikajɔ kɔni bilalen bɛ finitigilakaw ni lakanatigilamaw fɛ walasa u ka se ka nin maa ninnu ɲini k'u dɔn dan ka se ka sigi nin waleyajugu in na. U
Uganda jamana kan u ka wasadenw minnu bɛ yen n'u bɛ tali kɛ maa 529 ɲɔnbɔɲɔnko la a yirala k'a fɔ Uganda wari yɛrɛ miliyɔn 200 ɲɔnbɔɲɔnko dira olu bɛɛ lajɛlen ma o nafolo kasabi yɛrɛ bɛ taa jɔ erowali 4 ani kɔ la ni ye a nafolo bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa jɔ fo erowali miliyɔn 25 la ni kunnafoniya in kɔni dira u ka minisiriw ka ɲɛmaa fɛ min ka koɲɛ bɛlen bɛ kunnafoniya dili ma Uganda jamana yɛrɛ kan n'a bɛ wele ko Ofono Obondo ni waleya in kɔni kɛra furukufuruku ye Uganda jamana yɛrɛ kɔnɔna na min kɛra sababu ye maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko nin hakilina ninnu man ɲi Uganda minisiriw ka kunnafonidila n'a bɛ wele Ofono Obondo ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ye laada de barisa ni wasaden ninnu ko u ni a ka kan min ye bolifɛn ani fini yɛrɛ ye o kan ka san u ye nka a yirala k'a fɔ maa caman ka kɔrɔfɔ la ko coronavirus kɔni kɛlen bɛ ka gɛlɛyaba yɛrɛ lase Uganda jamana ma min kɛra sababu ye kɛnɛyaso caman yɛrɛ bɛ fura minnu kan ka kɛ coronavirus tɔw la o fura t'u bolo ka se banabagatɔ yɛrɛ dayɔrɔ ma fo ka se banabagatɔ minnu bɛ ni coronavirus yer'u la o bɛ fiɲɛ minnu sama n'an b'a wele nanzarakan na ko oxygène o fana tɛ Uganda jamana yɛrɛ bolo ka se gɛlɛya caman yɛrɛ ma min bɛ tali kɛ ɲɛnɛmaya yɛrɛ gɛlɛya la ko jamana ɲɛmaaw kɔni kun kan ka wulikajɔ bila k'u da don o waleyaw de la min bɛ se ka kɛ sababu ye dɔ bɛ se ka bɔ o gɛlɛya ninnu na nka k'a fɔ ko wasaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ na nin nafoloba in sɔrɔ ka mɔbili ni fini san u yɛrɛ ye ko b'a yira k'a fɔ Uganda jamana ɲɛmaaw u kɔni mako tɛ jamana kɔnɔdenw na san 2018 a yirala k'a fɔ nin waleya ɲɔgɔnna dɔ fana kɛra min kɛra sababu ye wulikajɔ ni basigibaliya caman kɔni tun kɛra Uganda jamana yɛrɛ kan o kɛra min kɛ u ka wasabulon ɲɛmaa kɔni y'a yira k'a fɔ ko Uganda jamana kɔnɔdenw bɛ ka u yɛrɛ sɛgɛn nin waleya ninnu a bɛ kɛ foyi tɛ bɔ a la o maa in yɛrɛ bɛ wele ko Joseph Osheno a yirala k'a fɔ a bɛ san 35 bɔ Uganda jamana kɔni bɛ nin waleya de kɛ u ka jamana kɔnɔdenw na u mako foyi tɛ jamana kɔnɔdenw na jamana marabaaw olu bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲini k'a bɛn u yɛrɛ ma jamana kɔnɔdenw kɔni fililen don u kɔ Tunisia jamana kan u ka jamana ɲɛmaa Kais Saied a ye u ka marabolo ɲɛmaa bolo bɔ baara la o tɛmɛlen kɔ min ye u ka wasabulon yɛrɛ ye o baaraw kɔni ɲɔngirila jamana ɲɛmaa fɛ ni waleya ninnu kɔni sɔrɔla ka sabu kɔni kɛ min ye wulikajɔba ye o kɔni caman kɛra Tunisia jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o kɛra sababu ye jamana ɲɛmaa Kais Saied a kɔni ye wele bila finitigilakaw ma ale ni polisilakaw u kɔni sigira ka kuma a yirala k'a fɔ min y'u ka marabolo ɲɛmaa ye Hichem Mishishi ale kɔni bolo bɔra baara la wele bɛna bila maa kura yɛrɛ ma min bɛna jɛkulu kura sigi sen kan min bɛna se ka kɛ sababu ɲuman ye ka minisiriw ka baara yɛrɛ bila sen kan a yirala k'a fɔ wulikajɔ caman kɔni kun kɛra Tunisia jamana kan ka sabu kɔni kɛ gɛlɛyaba yɛrɛ kɔni kun belen bɛ jamana kɔnɔdenw kan ka sabu kɛ o waleya jugu kɔni ye a kun ɲinina marabolo ɲɛmaa fɛ a ka se ka jija fɛrɛ ka se ka sɔrɔ o la o waleya ninnu ma se ka bila sen kan o kɔni kɛra sababu ye marabolo ɲɛmaa ale ni a nɔfɛmaa bɛɛ lajɛlen kɔni bolo bɔra baara la min ye u ka wasabulon fana ye o baaraw fana ɲɔngirila kabini san 2011 wulikajɔ kɛra jɛkulu min fɛ n'o ye alisilamaw ka jɛkuluba ye Tunisia jamana kan parti politique min kun bɛ o wulikajɔ ɲɛma olu ka ɲɛma n'o ye Rached Ghannouchi ye ale de kɔni tun ye wasabulon ɲɛma ye olu fana ka baara kɔni ɲɔngirila Tunisia jamana ɲɛma Kais Saied a y'a yira k'a fɔ ale kɔni bɛna wulikajɔ bila sen kan ka se ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kɔni lamɛn gouvernement kura ka se ka sigi sen kan n'o ye marabolo ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka laɲini la sabati nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan ka d'an ma an ka se ka laseli kɛ aw ye an b'a fɔ aw kan bɛ waati wɛrɛ ɲɛta jakaso sanfɛla la inshallah